lajɛlen fo men kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo men jɛɲɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo men Bamakɔ cɛ a n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka artiste nanga don Buye Kuyate Diamond d'or 2016 a ɲinɛ dɔn bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ lajɛlen dɔn Kuyate Buye Kuyate aw bɛ taa tamani page kan sur Facebook vous cliquez sur juste j'aime au nom du Buye donc n'aw kɛ Ala ni kira barika la ne fana bɛ se wa kosɛbɛ mɔgɔ kanubaga ma sɔn la Ala k'an to dɔrɔn yala bi Ala ma Ala kana basi foyi k'a la an cɛla ni baraji salamu aleykum. Alada mucho gole madi ala yene bafe Wale dini kopoti chogole na di ala yene bafe Dini niye horo ye Mitu jarabira uye jarabira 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 Mitu jarabira Mitu jarabira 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 Mitu jarabira Mitu jarabira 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 Mitu jarabira Mitu jarabira
Aye kumanya follow mina. Nyikirige wele terifune. Polu dekedi ma kone galiye. Polu dekedi mbuye galiye. Iyo delia ne fala delia e kubaye. Delia siri mala delia e kubaye. Iyo delia habibula delia e kubaye kubale. Ni funa keni fila diera nyonye. Ayi dinyo kama aluga farasi ya kumama. Siya kukuma kadadila. Kadoni busote furunyo mayete siya ko. Numuni fila te furunyo mayete siya ko. Jelini korote furunyo maye. Olukadi nyoganye oluduma ayudi nyogoma. Olukadi nyoganye oluduma ayudi nyogoma. Netu jarabira uye jarabira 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 netu jarabira netu jarabira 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 uye jarabira netu jarabira. Merci beaucoup, merci. Est-ce qu'on peut les applaudir, dames et messieurs, s'il vous plaît? Ebouye Kouyaté. Ovation, dames et messieurs, s'il vous plaît. Viens, viens mon frère, s'il te plaît. Viens. Viens. S'il vous plaît, est-ce qu'il a bien chanté? Il a bien chanté? Alors qu'est-ce qu'on fait? Merci. Franchement, continue dans ce sens également. C'est un plaisir. Allez, excellente soirée. Ebouye Kouyaté.